Mali kono Mali ko kan an ka foli be an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen. CEDEAO jamana olu ye u ka cide dɔw wuli kana Mali kɔnɔna la walasa u ni Mali transition ɲɛma o bɛ se ka kuma Côte d'Ivoire jamana o finitigiw labilali kan. Brigade des stupéfiants olu ye phobie dilanna dɔw minɛ. Sikaso san 2022 ale ni 22 o wulufatɔbana o kɛlɛli daminɛla yen nɔ. Ale ni 12e arrondissement policiers olu fana ye u tɛgɛ da zomba dɔw kan. An balimaw an bɛna ni kibaruya ni walanwalaw ye bi aw ka don kibaru kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kunu alamisa don septembre kalo tile 29 CEDEAO jamanaw olu ka ciden dɔw sera Mali kɔnɔ yan nɔ. U ni Mali transition ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye colonel Assimi Goïta ye walasa cogoya min na Côte d'Ivoire jamana olu ka finitigi minnu minɛlen don Mali jamana kɔnɔ yan nɔ walasa olu bɛ se ka labila. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ni hakilina in kɔni taara septembre kalo tile 22 New York jamana kan diɲɛ tɔnba o ka réunion ba o senfɛ CEDEAO jamana olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni bɛna maaw kɔni wuli minnu kɔni bɛna Mali kɔnɔna la ni u ni transition ɲɛma bɛ kuma walasa cogoya min na Côte d'Ivoire jamana olu ka finitigiw bɛ se ka labila. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ciden fɔlɔfɔlɔ ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ Sénégalkaw olu ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Macky Sall ye ale ni Togo jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Faure Gnassingbé fo ka taa se Jonathan Goodluck ma ale ni maa wɛrɛw laban kɔni na a yɛrɛla k'a fɔ ko yɛlɛma kɔni donna a ko la sabula maa minnu kɔni sera Mali kɔnɔ yan nɔ o kɔni kɛra Adama Barrow ni o ye Gambikaw olu kɔni ka ciden Ghana jamana ɲɛmɔgɔ ale ni Togokaw olu ka ministre des affaires étrangères ale ni Jonathan Goodluck ni o ye Mali ale ni CEDEAO olu kɔni ka fɔka bɛnkɛla ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ni mɔgɔ ninnu kɔni sera Mali kɔnɔ yan nɔ sɔgɔmada fɛ kunu alamisa don jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni wulila ka taa u kunbɛn o hukumu kɔnɔna la u kɔni nana kuma caman kɔni bɔra ko ninnu kɔnɔna la. Nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye fɔlɔ minnu kɔni kɛla dunan ninnu kɔni olu ye u dantigɛ ni ka u nakun ka u sin o la. Nka o kɔfɛ u jamana kuntigi damaw olu tilala ka ɲɔgɔn ye maa wɛrɛ kɔni sema ye o ɲɔgɔn ye ninnu na wa mɔgɔ ma se ka kunnafoniya wɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ o ɲɔgɔn ye ninnu kɔni kuma la wa hali ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu bɔlen fɛnɛ u kɔni ma sɔn ka fɛn kɔni fɔ kunnafonidilaw kɔni ɲɛna. Dɔw yɛrɛ kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu tɛna kuma wa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko basi kɔni ma bɔ a ɲɔgɔn ye la. Nka an bɛ waati min na i ko sisan ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu kɔni u ye fɔkabɛn sɔrɔ ko min kɔni ka mɔgɔ ma o ɲɛdɔn nka an mana mun sɔrɔ o kɔfɛ an b'o da u tulo kan. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de ye brigade des stupéfiants olu kɔni ye phobie dilanna dɔw minɛ. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de ye brigade des stupéfiants olu ye drogue feerela dɔw minɛ ni a yɛrɛla k'a fɔ ko ni maa kelen ninnu kɔni tun bɛ ka phobie fɛnɛ dilan. Kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko brigade des stupéfiants mɔgɔw ni o kɔni ɲɛmaa ye commandant Sori Ibrahim Tungare ko olu kɔni tun bɛ wulikajɔw kɔni na walasa cogoya min na u kɔni bɛ se ka drogue feerela dɔw kɔni minɛ. Ni maa kofalen ninnu kɔni olu kɔni ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda ni ka wulikajɔw kɔni caya. O hukumu kɔnɔna la u ye jateminɛ fɔlɔ minnu kɛ olu kɔni tun ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin drogue feerela ninnu kɔni ko u kɔni bɛ Sabalibugu Lafiyabugu ale ni quartier du fleuve kɔni cɛla la. O kama u y'u ka wulikajɔw kɔni caya nin quartier saba la kosɛbɛ. O senfɛ u kɔni ye siganamɔgɔ dɔ kɔni minɛ Sabalibugu o cɛ kɔni minɛlen ka se ni u ye brigade des stupéfiants yɛrɛ kɔni na. Sɛgɛsɛgɛliw kɔni tɛngula o la o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni bɛ drogue feere wa o ɲininkali ninnu kɔnɔna yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a dɔnna k'a fɔ ko nin cɛ in ale kɔni ni a jɛɲɔgɔn dɔw kɔni ko u bɛ phobie yɛrɛ kɔni fɛnɛ dilan. Ale minɛlen kɔfɛ u tilala ka jɛɲɔgɔn mɔgɔ 2 wɛrɛ fɛnɛ minɛ Lafiyabugu. O kɔfɛ u tilala ka maa kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ quartier du fleuve la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko soba dɔ kɔni de tun bɛ ni mɔgɔ ninnu kɔni bolo ni u kɔni bɛ phobie ka o kɔni dilan nin yɔrɔ kofalen ninnu na. Finitigiw olu kɔni wulila ka se u ka o sobaw kɔni kɔnɔna la ka taa sɔrɔ CFA wari phobie min kɔni bɛ yen nɔ o ka ca ni 500 000 ye wa u bɛ papier min yɛrɛ kɔni fɛnɛ dilan ni ka o kɛ phobie o yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman tun bɛ nin yɔrɔ kofalen in na yen nɔ. Ni mɔgɔ ninnu kɔni bɛɛ minɛla finitigilakaw fɛ olu tilala k'u ka koɲa kɔni di sigida 6nan o kɔni kiribulon tigilamɔgɔw ma walasa u ni ɲangili min ka kan o bɛ se ka da u kan cogoya min na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu kɔni minɛlen filɛ nin ye ko ninnu kɔni tun bɛ u ka baaraw la a mɛnna ko wa a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko nin phobie dilanna ninnu kɔni tun ye togolɛ dɔw de ye ale ni maliyɛnw fɛnɛ. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye san 2022 ale ni 22 kɔnɔna la wulufatɔbana o kɛlɛli daminɛla Sikaso kɔnɔna la. Kibaruya min sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko septembre kalo tile 28 ni o kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen wulufatɔbana o kɛlɛli kama o kɔni baara kun fɔlɔ o daminɛla Sikaso marabolo kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la o wulu 68 pikiri kɔni kɛra olu la walasa cogoya min na olu kɔni kana se ka kɛ fatɔ ye tuguni. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko wulufatɔbana o kɔni ye kasaraba ye adamadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma sabula ni a bana in kɔni donna wulu la a bɛ se ka a yɛlɛma adamadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ. O sababuya la u ye a ɲini wulutigi bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka taa a ka wulu kɔni ka pikiri kɛ ni o ye u ka vaccination ye walasa u bɛ se ka kisi wulufatɔbana ma. Ko wa nin
baara ninnu kɔni bɛna to sen na fo octobre kalo tile 5 kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye 12e arrondissement policiw olu kɔni ye u tɛgɛ da zonba dɔw kan kibara min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko ni waati laban ninnu kɔni na ko moto suɲɛ o kɔni cayalen do Bamako kɔnɔna la ko maa caman kɔni taara 12e arrondissement na ni ka taa a ka moto suɲɛli kɔni kuma fɔ yen nɔ o hukumu kɔnɔna la olu kɔni ye dɔ fara u ka lakana baaraw kan ni ka wulikajɔw kɔni caya walasa cogoya min na u bɛ se ka ni moto zone ninnu minɛ o baaraw de senfɛ septembre kalo tile 17 ka a dugu jɛ o baaraw de hukumu kɔnɔna la septembre kalo tile 17 sufɛ ka dugu jɛ a tile 28 na 12e arrondissement finitigiw olu kɔni ye cɛ dɔ kɔni minɛ moto dɔ sanfɛ ni o ye moto sanili ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ na ka taa sɔrɔ cɛ in kɔni ta tɛ moto ye wa o kɔfɛ fɛnɛ k'u tilala ka cɛ wɛrɛ kɔni nin cɛ in ale yɛrɛ kɔni tun bɛ moto taxi na nka a yirala k'a fɔ ko wotoro puseta ko o den 2 ɲɔgɔnna ko o kɔni kun sirilen don a kɔfɛ moto la fɛnɛ polisi ninnu kɔni fɛnɛ ye o cɛ in yɛrɛ kɔni fɛnɛ lajɔ nka nin cɛ in a kɔni ma sɔn ka jɔ nka a ye moto ale ni wotoronin ninnu ka olu kɔni bila ka boli k'aw ladɔnna k'a fɔ ko ni moto suɲɛ baara ninnu bɛ sen na Bamako kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida 2nan o kɔnɔna la ni o ye commune de ni zone 2 minnu kɔni minɛlen filɛ nin ye ninnu bɛ polisiw kɔni ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli dɔw hukumu kɔnɔna la walasa cogoya min na u jɛɲɔgɔntɔ minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ olu bɛ se ka minɛ an balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ